Balma shirifla TV la jaba on bafo ni islamia ka fole no yala ka kishina ka hinana ka barika me Allah taala dili ala ko ke ka ani aw bela jelen nabo aw bismillah ka jam kan mu kon nala no dine baro mi jam kan hina be wuli ka sai an karamo ma hani ka an karamo bismillah wala saka baro ke ni u dine kuna fununa bi an kilame ka an karamo hani an balma ke bismillah kenen kon nala no al ustaz Gawsu Koma nyonon kado aslan nabi asigero beneno bomakoma akabaro beneno dine la se ani dine la kalni ani fenfe me baraka dine hukum konala aka chesrni aka wulga jo benendo uma anga wele serama bi wala sa anga na jeka dine baro ke nyonfe yana anga do anga baro kona me ankaramo bismillah wa fa ankaramo ko assalamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kurbasi foti. Alhamdulillah ndala tanu kala barka la kan. Alhamdulillah wa fada auzu billahi samiul alim min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ambi ala foka ala barkada ka kishin na machama in Allah ta'ala bulu ako kan kuntike Muhammadu naso dunkew ala ka sahaba ko fambe foli kangare kadi anga shirfe kema no anye joro ana nganyama e Sherif Usman Madan Haidara ana ka dimba bela jeli mukatina ko fe ka foli kangare kadi yerema ni kanu bakani lamen kala bela jeli maliko no ani maliko ka ala kan be sawaba ma amin ya rabbal alamin. Ustaz Gawsu ambe ifo ki wala mi mano anga wele jabilila malo ko ka chane watina anga wele serema yanga wele jabini boyani karamay anya fana baye o bonyama sigi keye am fa boroke femi kami femi ni anafa ka bon kosobe ni jema go be ala anta fo jamana no ngamba fo jema go be ala islamia doron nga hadamaden yare ma go be ala bi kosobe no e sinjitu na fami be ala ani sinji tigeli be se kana ni kololo mi ni ala e watu fere anyi anda bina soma nga don kan baro yere konnala sinji yere yemune folo. Alhamdulillah rabbil alamin ala kan be sawaba amin baro sigira her lamba dila ala bolu ala ka kunja her la amin femunu mina bo anda ala ka kuma sabati lo amin amen kulo ani alla barali ala ko noya an islam bela jelema rasul bunya kama salli ala nabi naam sinji yere femni ode armade ini mamunu bora asulu kelena bora asulu kelena fayan famse kayola na fa bayan famse kayola misali la ifa kele nyoko walma ifa fa kele nyoko walma ibba kele nyoko walma ibba ba kele nyoko walma ibba bani mamunu bora nyokona bo nyokona ode ye sinji yere donc sinji fene moko kana ke ka fa dornen karsa de fangele ote sinji doroni misali ba so ifa balmakedi o ye sinji de ibba balmakedi o ye sinji de ifa fana fa o balmadew o lu bitake ikalma walma balma srawi donc o be sinji de donc ini mogo be nyon soro asulula o be bi jati sinji afa fasira walma basira la wala furusira walma furusira bela jele be sinji konnala donc anga na ke doron ka fanen ka sa fakele walma bakele ko doron sinji ko doronte ini mogo tukulendo nyona ni ka kurse ka ta ka to ka kurse ka ta kito ino bela jele sinji de na Allah taala ka je naam o famu nen ko fe yala sharia mun fo ani sinji tugula na ango sharia an kame qur'ane ma an kame hadisa ma an kame le doni kala baw ka kuma kawma o bela jele mi on so sharia ko an fe na sharia mun fo ani sinji tugula ala kan be sawba ma amin ya rabbal sinji tugulila an shule no ka kaga kada ga Allah taala ta afushe ka bla foila fo aka soro o herade amma ata an gena bo foima fa ka soro o toro de kanye shama ko sobe ni dona suratul nisa kono aya bisaba an durula Allah taala be kuma kai ba fa ngale ala batu an bangi bakaw an wolu do ni ka lu labatu donc ana haklito amma suruna la mamunu ngasuru ana o be sinji ko fo donc ola Allah taala ba fanga fenke o de wajibi amma anga oke aba fanga fenfento yi o de wajibi anga otoyi donc sinji tuguli na fami bala tsira fo ga se adana afalo yere minyi iba ko tawami ansoro bi sinji tigere bake jigitika ko be ola ka balika do ko do kono abi jamfa bi soro sinji tige de bake ni ajete mine ka la jasisa sinji boyanete alfa bi ba mako mako te ala ba soro la ibalma sinji abi gele ba kono e mako foshite ala ba soro ibala ka to ni fa wala wala bi ka ko reke fa wala fe min na fa re tika fiu e sinji be problème kono aka hake do ika
qui sait que aïe parce que amba mi an kuna bidoro ka fo ne nga fenye ni ntade do hanne ma kembalmaye fentala o e fili no sinji e fenye nga ko ni hakli to ala fenta be no biteme ika ni je sinji tugu ala taala koko ala re fana bi ere fene tugu no donc o la sinji tuguli o sira ka ca misala yera yi balma do be munu folu ni ngonko e kuma ka wal me ka lama ka be se ka sababu ye ka fo ni ko emboyi o sinji tugu do ye iya ka fo balma ma fla be no ko hakila o tika ta sira kele fe Allah mi ta ke cheni de e sendo ala ka kuma woni ngonche ka se ku ka bengan ke u ka ngon famu o sinji tuguli do ye o ko fe tuguni iya ka fo ma do be no i balma do gele abaka misala mata banaka iya ka fo bana bala solution fu ta bolo ka se ayere furake i denga do aka ye fendo ke ay i sego ka sinji tukuli la abi hina do ala abi kila ka balmaya fana abi alere encourager tukuni ka o to tukuni wa efe bo bini dian la ba clé fena ko be tukuli ta war ko la ibina so e balma do be ere ka telephone ta do ka wel ka sa ka ke wara bi chukudi o femba de abulo e ba so bini sayani kononi demunite balma mo ante nyoni amago te nyona foshi donc ni bekra sobe ka haramado hina ba nyona ka haramado kanu ba nyona bo madama na masega ngo ka sinji ka bonya ka sinji tukun ka segi nyona ame minni ne o ta so fiu o te sega so fiu parce que ni ema ibalma kanu ka hina mine ka sinji tukuya e de munu mine olu fana bala ka esuide olu fana tina ni fana don ku balma yo tina ku sinji mais no ni yere la ka so la e bala ka ni srancha olu wajiba ni do ka e fana tukun nyona mais ne ma sira yira ula iba bi ba so fakle baglin do bi dugu kelen kono no do ti nyondo donc o yaye o bora fawde la aw masinji tugu sira yira dewna tuma do la to ka daba kama ka wardi dema tani ci kar sama abado nga fo aja mfa balma ka se nganga ni ke ay o to ale refene hakilila wal maka baliga telephone da maka sa wuli ka foli ke ala be sinji tugu do e munu lu kan no ama ko sobe parce que ko do be no lu kan no mado ma katina mado ka asoro na folo ti tambe no bi sinji ko tu ni ngonche ni ko be do ka warchama ngira teta donc ni be fe mi na chamai sinji tugu na nya hakili to ala ka chala fe ko tambe no o be banga ko ko na ala kan be sa ba amin yalla se ay misala do dama ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma han kono wala ala kira nyama la sinji tu kuma mun fo ana sinji tu bara mun kewa alhamdulillah ala kan be sa ba ma ala kira sallallahu alaihi wasallam ale ashuka bla sinji tugu la tuma do la yere abi ila sira anye fa be ki kono ka ko na fo sinji yere ni isara ina fo ale simbi ikadu ono tiauna kada ka sinji e fendi min ka bo Allah taala yoro ko sobe ima ya fara ko ni mamme sinji tige ko fo la horoshi bi asante ka fo ko sinji tigara tellement que Allah taala ta fe ati fe anga ke fene donc wala ala kira an baga ka boama ka fo kanga sinji tige kanga ngoro ja ka boama anga na sendo ala anga to ala ka ke anyena wa ni bi se ka ida do mina ka bali ida do ala ka bali ni bi se ka ika na flo ka min bali wala bi se ka la magala ka min bali ika la magala ka o bali ko so ika na to aka kinyana ika na so isigile iseba la ka ke ika na ko do fena soro parce que sinji e fe aka bo ala yo la ko so be donc wala nga hakili to ala alayhi salatu wassalam afranga lilla deke aka jogola anti sega ko alawo me adumun ka mbul la degeli deke an seko da mayira la wala ala ba don afoko anya seko ke anga hakili to sinjila fem bari do Allah taala bolo wa fem bari do anga sotete yere fena ko nala wa ka chala fe nanya hakili to ala andu gela chama no bi ami bo akono ma du kono bi balma moti nyon fe du kono bi ni chorban ta na don ami nyon le fanga la faut être changer tout le temps changer tout le temps ni changer tout le temps aw yere de bi fara nyon ka anga na ke chugudi na me be pression do bi choro ka ta don be ga fara fara wa du taban be bi o sigi me senga choro ba walma musoro ba nyesira de kamado wa so do be ni du jara do na foli ka musoro ba la be bi ka ro la me ni musoro wanta na wal choro wanta na be ti ka srafe donc sinjite ble akana ka do na nyon soro ma mi na sababu la walma be bona mo mina o do le be na mi sinjike o kamanote be tiga srafe o fami na chemai anga hagli to sinjila anyere ka ke anga klaga andun anga lu fana bla sraka mko so lu fana ka jena tiga be no ka bolo chuka mina na Allah taala ka jen ala kan be sawa ba amin ya rabbal alamin ni be famulen ko fe anya sinji tuku don sinji don sinji tuku na fami be ala ye do fo anya ola ni sinji matu sigatala ni fɛn o fɛn n'a kɛli bɛ nafa kɛ a kɛbala bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔ ye ni sinji tigɛra sinji tigɛ bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ jumɛn ye
hadamaden yɛrɛ kan maa min yɛrɛ bɛ sinji tigɛ o yɛrɛ kan ani société yɛrɛ min kɔnɔna ni sinji bɛ tigɛ a kɔnɔna la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ bɛ o jɛkulu yɛrɛ fana kɔnɔna la ala kan bɛɛ sababu ma amina i ka o ɲininkali ye tiɲɛ ye fɛn o fɛn bɛ ni nafa b'a la siga foyi t'a la kɔlɔlɔ fana b'a kɔfɛ toli la sinji tigɛli an bɛ se k'a fɔ bi an bɛ tile min na bi gɛrɛgɛrɛ ko caman bɛ yen nɔ o bɛ ka na bi balaw ko caman bɛ yen masiba ko caman bɛ yen sinji tigɛ b'a kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ sinji tigɛ ye waati bɛɛ e bɛ jigilatigɛ ko kɔrɔ waati bɛɛ e bɛ janfa ko kɔnɔna la siga foyi t'o la parce que sinji tigɛli bɛ na ni o problème ye hadamaden ka ko kɔnɔna la mɔgɔ mɔgɔ bɛ sinji tigɛ a tigilama y'o ye a bɛ ko gɛlɛman kɔnɔna la wa a tigilama tɛ sa fiyewu f'Ala tala ka fɛn dɔ yira a la ka sinji tigɛ a ka kɔlɔlɔ dɔn ka da mun kan sinji ye fɛn a ka bɔ Ala bolo Ala ko an k'a to yen an kana kɛ an kana gɛrɛ ɲɔgɔn kɛ a la wa an kana maa dɛmɛ k'a kɛ fɛnɛ donc ni Ala ko min ma ni e y'o kɛ i tɛ foyi ye kɔfɛ fo n'a kɛra i dɛsɛ ko ye donc o la sinji tigɛ an bɛ se k'a fɔ bi balawu caman bɛ yen nɔ o bɛ k'an sɔrɔ bi i n'a fɔ balinasayaw ka bali dɔrɔn ka i yɛrɛ ye problème dɔ kɔnɔ i tɛ taa tuguni segin fan dɔ a la sinji tigɛ bɛ a kɛ i b'a jateminɛ fɛnɛ k'a lajɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ tuma bɛɛ janfan bɛ labɛn u kama maa si t'u bɔ a kalama n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la sinji tugula tɛ sinon a mana gɛlɛya cogo o cogo Ala bɛ maa dɔ bila i ka sira kan hali n'a y'a sɔrɔ i balima tɛ fiyewu o tigilama b'i dɛmɛ mais k'a ye ko bɛ sɔrɔ maa fosi tɛ yen nɔ ko min bɛ e ma gɛn kɛ e tulo ma gɛn ni ɲuman sira ye i bɛ yɛrɛ ɲininka o ko la bon mɔgɔ dɔw fana ye sinji tigɛ kɛ komi n'a fɔ n ye a yira kɛnɛ kan o dɔrɔn tɛ même k'a bila i dusukun na dɔrɔn k'a fɔ ne bɛ karisa bɔra ɲɔmɔgɔ na mɔgɔ kelen de la mais ne bɛ ka nin ko in kɛ n fa de kama walima n ba de kama e bɛ min bɛ dusukun na dɛ e bɛ k'a kɛ kɛnɛ kan ta de kama mais min bɛ dusukun na Ala ɲɛ bɛ o la donc o la e bɛ ka fɛn fɛn kɛ o bɛɛ ye gansan de ye o bɛɛ ye gansan de ye misali la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o balima dɔ bɛ fatu ka den fitinin to a kɔ sinji b'a la balimaw b'a la mais maa si mago tɛ den ninnu na den ninnu bɛ to tirikidɔrɔkɔ ni maɲumatɔ kow la mais o b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ligisiw la u denw ye cogo ka ɲi se b'u ye mais o tɛ fɛn kɛ balima denw ye ale kelen de bɛ ka tila ka fɛnw ta ka taa di kɛnɛ kan tuguni ka maa wɛrɛw dɛmɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ sinjiw b'a kɛrɛfɛ a tɛ ka se ka fɛn ɲɛ o ye d'a la k'a fɔ k'i bɛ k'o min kɛ nafa fosi tɛ a la n'i b'a kɛ i b'a fɔlɔ i yɛrɛ ka denbaya la fɔlɔ i yɛrɛ balimaw i yɛrɛ sinjiw de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ n'a ye kɛnɛma mais tuma dɔ la e yɛrɛ bɛ k'a kɛ kɛnɛma mais sokɔnɔna mago bɛ dɛmɛ na donc o nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que kuranɛ ko a ma wa ati dal qurba haqqahu voilà i b'a ye bi an ka fɛn bɛɛ de kɛra diɲɛ k'a ye nafa dɔgɔyara wa diɲɛ fana b'a fɔli min kɛ i ka dan de y'o ye tɛ taa diɲɛ yɔrɔ si donc an hakili to la an k'an balimaw lajɛ an k'an sinjiw lajɛ an k'an masunamɔgɔw lajɛ an ka yɔrɔjanko ninnu an ka olu to fɔlɔ an k'an kɛrɛfɛla dilan fɔlɔ tiɲɛ don i bɛ se ka yɔrɔjanmɔgɔ dɛmɛ mais a ka sɔrɔ min mago b'a la khasatan i k'a di o ma i m'a ye bi mɔgɔ ye balima sɔn kɛ jagako de ye bi fɛnɛ pour que a ka ye quoi nafa tɛ olu si la i kan ka min kɛ maa ye a k'a ye dogo la k'a tigilama dɛmɛ balima yɛrɛ hinɛ kama sinjiya yɛrɛ hinɛ kama e k'a tɔ to Ala ma siga foyi t'a la Ala t'a la a baraji bila i ye mais n'i y'a kɛ jango diɲɛ k'a ye walima i y'a kɛ kɛnɛ kan ka nin to degun kɔnɔna la a kɛra Ala de fana ɲɛna wa Ala de fana b'i sara la min ni n'o ka kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'an kɛ sini tugulaw ye Ala k'an bɛɛ sababu ma amina ya rabbi an karamɔgɔ Gawusu i yɛrɛ ye sifinnaka ye n'a fɔra k'i ka kuma i ɲɔgɔnna sifinnakaw fɛ bi k'u bilasira kumakan na u b'a faamu ni kumakan min ye sinjiw k'u su k'u kɛ sinjitigiw kan ani k'u la siran sinji tigɛ kɔlɔlɔ ɲɛ i bɛ mun de sɔrɔ ka f'u ye Ala k'an bɛɛ sababu ma n bɛ se ka min fɔ n balimaw ani n yɛrɛ ka génération ye sinji kan an ka hakili to an yɛrɛ balimaw la an ka hakili to an sinjiw la hadamaden kɛra diɲɛ togo o togo ni diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ gɛrɛl'i la i fɛntigilama i fantalama i balima n'a tɛ se ka kɛ kelen ye mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ choisi f'i balima mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ choisi f'i sinji Ala de b'o kɛrɛnkɛrɛn k'o d'i ma o tigilamɔgɔ nana lahalaya o lahalaya kɔnɔ o ye Ala ka kɛrɛnkɛrɛnlen ka d'i ma i b'o tigilamɔgɔ minɛ o cogoya la wa n'an bɛ fɛ an ka lafiya an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka balimaya lajɛ an ka sinjiya lajɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn dɛmɛ balimaya ni sinjiya kɔnɔ n'o kɛra an bɛ min ɲini o bɛ sɔrɔ maa dɔ bɛ i b'a sɔrɔ sɔrɔba t'a la fiyewu nka balimaya tuguli ni sinjiya tuguli kama a b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'a ban pewu a tigilama tɛ malo bon sinji tigɛli fɛnɛ an k'an yɔrɔ janya ka bɔ a ma fɛn mana k'i bolo cogo o cogo n'i y'i ci kɛ sinji tigɛ ni balima fara ye siga foyi t'a la fo Ala k'i dan fana yira i la donc o la n'an bɛ fɛ an ka ko ka sabati an ka sinji tigɛ an ka hakili to a la an
an kana to an ka sinji tigɛ an kana to maka tigɛ an ɲɛna an kana to a ka tigɛ fana k'a sɔrɔ an se b'a la k'an seko kɛ k'a tugu a kɛra an yɛrɛ sinji ye o a kɛra i jɛɲɔgɔn dɔ fana de ye ale n'a balimaw fɔ min ɲɔgɔn kɔ ko dɔ bɛ yen nɔ e se b'a la ka se k'a dan sira la wuli k'i seko k'a la o ye baraji belebeleba de ye walima i ye yɔrɔjan mɔgɔ dɔ de ye i y'a ye k'a fɔ ko fɔɲɔgɔn dɔ b'u cɛ e kɔni se b'a la ka se ka ko nin dan sira la ka se ka balima in tugu i seko kɛ ala k'a kɛ e se bɛ furu ɲɔgɔn fila ka furu satɔ la ka se k'u tugu ɲɔgɔnya kɛ ka kuma walima ka fɛn dɔ kɛ min bɛ se k'u bali a la o kɛ Ala Taala b'a baraji d'i ma ka n'a to fiyewu a ka k'i ɲɛna k'i sen bɔ a la k'a fɔ ko n ka sira t'a la walima ni ninnu tɛ kelen walima a fɛn tɛ se ma o ye fɛn min n'a cɛ man ɲi anw de ye jeunes ye bi na anw ma sini ɲɛsigi siga foyi t'a la an den bɛna sɔrɔ a tiɲɛna fɛnɛ donc fɛn min don anw de bɛ sini labɛn ka bila an denw ye olu bɛna sɔrɔ lafiya bɛ olu fana b'a dilan ka bila u denw ye jɛnatigɛ bɛ nɔgɔya an bolo o cogoya la mais n'a kɛra k'a fɔ ya nafsi bɛɛ ko ne yɛrɛ kun dɔrɔn jɛnatigɛ bɛ gɛlɛya an bolo an b'o gɛlɛya de kɔnɔ sinji ye fɛnba de ye an ka hakili to a la k'a tugu ɲɔgɔn ya sinji ye fɛnba de ye an ka hakili to a la k'a yɔrɔ janya ka bɔ a tigɛli ma an kana to maa k'a tigɛ an ɲɛna wa an kana an sen bɔ a la fɛnɛ ka maa si encourage a kan donc an min fɔ génération ni an ka hakili to nin yɔrɔ la kosɛbɛ a bɛ fisaya an ka société ma a bɛ fisaya an yɛrɛ kun fɛnɛ ma ni Alahu Taala ka jɛ ye Ala k'an bɛɛ sababa ma yani an ka bɔ bɔrɔ kɔnɔ kuma an ye sifinnakaw ka kuma fɔ bi Ala ye bɔlɔlɔ siraw di an ma ka sira caman d'a ma an bɛ se k'an profiter min fɛ ka sinjiw tugu i bɛ se ka groupe de WhatsApp caman sɔrɔ yen nɔ du famille groupe misaliya la yala an b'o groupe minnu sigi i n'a fɔ nin ye Kumalakaw ka groupe ye nin ye Kanakaw ka groupe ye nin ye Kulubalilakaw ka groupe ye an b'o groupe min sigi an b'an ka famille mɔgɔw bila a kan an bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ yala o fana bɛ se ka jate sinji tugu fɛ wa alhamdulillah o y'a belebeleba ye bi parce que akhiru dunya in na sira caman nɔgɔyara an ma WhatsApp bɛ se ka ye o la i n'a fɔ Telegram bɛ se ka ye o la a kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ jamakulu fɛn o fɛn na a bɛ kuma ɲɔgɔnya min kɛ ka bɔ ɲɔgɔn kalama misali la WhatsApp yɛrɛ kɛra sababu ye balima dɔw tun bɛ ɲɔgɔn na san caman u ye ɲɔgɔn lasɔrɔ siga t'a la i b'a sɔrɔ la e yɛrɛ ni dɔ bɔ ɲɔgɔn na tɔnɔ tɔrɔ mamuso kelen na a bɛ ɲɔgɔn mankutu mais a tɛ ɲɔgɔn dɔn mais a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ groupe kelen kɔnɔ kuma bɛ falen aw ni ɲɔgɔn cɛ f'a bɛ ɲɔgɔn dɔn donc o ye kuba de ye bi bi n'a yɛrɛ famille o famille nin kan ka sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ bi famille nin kan ka sɔrɔ a bɛɛ kɔnɔ maa dama n'a bɛ kuma ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn ka lahalayaw dɔn a bɛ taa bɔ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ka kungo ye aw ka kungo ye a bɛ bɔ ɲɔgɔn ka kow kalama o ye sira surumanba de ye hadamadenw ni communication tɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ ni kibaruyaw bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnnaw bɛ yen bɛɛ bɛ bɛɛ ka lahalaya dɔn maa dɔw fana b'a sɔrɔ olu bɛ nin groupe ninnu kan mais yɛrɛbonya bolo ma u tɛ mɔgɔw ka fɔ k'olu yɛrɛ lamɛn o mɔgɔw bɛɛ bɛ yen donc olu ye fɛn min n'a cɛ man ɲi i mana kɛ maaba ye cogo o cogo i balima o y'i balima de ye e tɛ se k'ale falen foyi wɛrɛ la ni balimaya in tɛ e tɛ se k'a choisi Ala de y'a d'i ma donc o la hadamaden kɛra cogo o cogo i hakili to i balima la i hakili to sinjiw la ni gɛlɛya ko de y'i sɔrɔ i bɛ balima dɔn ni gɛlɛya ko y'i sɔrɔ i b'i sinji dɔn donc o la diɲɛ développera bi réseau ye fɛn caman nɔgɔya an bolo sira o sira bɛ yen n'o bɛ se ka aw lase ɲɔgɔn ma téléphone siraw fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'a sigi k'i balimaw fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ a bɛ kɛ barajiba de ye ma wa i y'a dabɔ hɛrɛ ɲini kama a bɛ tɛmɛ o kan i bolo Ala k'an bɛɛ sababa ma ya Rabbi an ka kungo i da sera ma waati dɔ la an ka kɔɲɔw denkundiw wala Ala k'an yɔrɔ janya ma banniw o n'a ɲɔgɔn wala an bɛ ziyara kɛnɛ minnu sigi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o mun fana kan c'est n'o balimaya siraw don o fana bɛɛ bɛ jate sinjitigiw kɔnɔna fɛ wa o bɛɛ bɛ jate sinjitigiw fɛ parce que tuma dɔw la ni maa simple dɔ tɛ a man ca n'a tigi b'a ka fɛn dɔ bila k'a fɔ k'a b'i ye mais n'a fɔra ko i balima dɔ bi problème dɔ walima balima dɔ fatura i b'a ye diɲɛ ko kɔnɔ i b'o bila e bɛ ye lahalaya kɔnɔ o don i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ye cogo min na n'o don o tɛ kelen fiyewu donc o ye sinjitugu dɔ ye mais an kana da fatuli ni kɔɲɔ in dɔrɔn de ma sinjitugu ka kɛ o dɔrɔn ye o ye belebeleba ye dɛ an ka waati dɔ di an yɛrɛ ma an balima damaw an sinji damaw an ka kuma ɲɔgɔn ye an ka ɲini ka ɲɔgɔn ye an ka ɲini ka ɲɔgɔn dɔn o de ye belebeleba yɛrɛ ye mais i b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ olu ka kungo don de u bɛ ɲɔgɔn dɔn walima ni saya yɛrɛ tɛ a dɔw tɛ ɲɔgɔn ye walima ni kɔɲɔ tɛ a dɔw tɛ ɲɔgɔn ye olu ye fɛn ye min ni o cɛ man ɲi an ka hakili to a la ka waati dɔw di ɲɔgɔn ma misali la dɔw b'a kɛ kalo o kalo siɲɛ kelen walima kalo saba siɲɛ kelen u b'a rencontre kɛ ka ɲɔgɔn ye ka bɔ ɲɔgɔn na a yɛrɛ b'o min kɛ misali la u taara bɔ kɔrɔkɔrɔba ye sisan o ka sigida mɔgɔw b'a dɔn ja karisa n'a balimaw bɛnnen don dɛ ni yɛrɛ ye bonya de ye donc i b'a ye olu fana bɛ ɲɛbɔ aw fɛ u b'a ɲini ka aw fana ladege de hali WhatsApp groupe ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa fɔlɔ dɔw de y'a sigi a diyara de ni maa wɛrɛ y'a ladege donc o WhatsApp sigi ninnu na kɛ sababu fo dɔw nana kɛ jɛkulu ye ka na ziyaraw bɛɛ bɔ a kɔnɔna la
ni ɲɔgɔnnaw cayara sisan i bɛ hadamadenw bɛ ɲɔgɔn ladege de réseau de y'o sira nɔgɔman ye ni e y'a kɛ n'a ɲɛna nin fana b'a essayer k'a kɛ nin b'a essayer nin b'a kɛ mais a kana kɛ tɔgɔ ɲini ye a kana kɛ yɛrɛ yira ye a k'a dabɔ balimaya tukuli kama ni ŋaniya ye a kana kɛ sɛbɛnni de ne de bɛ bɛɛ wele ka na fɛ ka dumuni d'u ma k'u filmer k'a bila diɲɛ kan a kana kɛ o ye i k'a dabɔ sinjitigiw kama i dusukun na i ni Alahu Taala cɛla la Alahu Taala fana bɛ baraji d'i ma ni baraji min ka kan Ala k'an bɛɛ sababa ma amin Ustaz Gawusu waati ni a cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani ladilikan labanw ani dugawu don jumɛn b'i bolo an ka baro kuncɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ foli kɛ an ka sehu ye n'o ye Sherifiki Anti ɲinɛ ale min ye sababu yɛrɛ ye an y'o de fɔ an bɛ ka ladegeli kɛ ni ale de ye an bɛ diɲɛ hɔrɔnba min na o ye Sherifu lahɔrɔma ye ni Sherifu fana kɛra maaw ye maa minnu n'olu bɛ ka sira jira an na an bɛ tugu olu kɔ an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Ala k'an kɛ ladegeliba ɲumanw ye ale fana ye nin hakililaba min ta maa wɛrɛ k'a lajɛ k'ale fana ladege o fana de y'an ka ɲinifɛn ye an b'a deli Ala fɛ Ala k'a sara di an ma arijana jannatul firdawsi k'a kɛ barika ye k'a don a ka denbaya la o kɔfɛ ka e yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka timinanja ani ka wulikajɔ la ka tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini jeunesse fɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na an ka fara ɲɔgɔnyaw kɛ an y'o de fɔ n ko fɛn o fɛn bɛna ni bɛn ye jamana in kɔnɔ o de y'an ka ɲinifɛn ye wa an y'o ye Sherifu de la wa an b'u ladege an seko damayira la ni Alahu Taala ka diɲɛ ye anw de denmisɛnninw n'an y'an hakili to ɲɔgɔn na a ka ca Alahu Taala fɛ sini min nɔgɔya n b'a deli Ala bɛ Ala ka jamana in basigi Ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ k'aw yɛrɛ fo Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la Ala ka sababu ɲuman kɛ n'aw ye Ala ka n'aw jigi tugu Ala ka n'aw wasa sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman Ala k'o d'anw ma Ala k'an kunna diya rasulu bonya kama salli ala nabi an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar Allahumma inni as'aluka ya Allah ya da'im ya fardu ya witru ya ahadu ya samadu ya zul jalali wal ikram fa in tawallaw fa qul hasbuna la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sinji ye fɛnba ye Ala de sinji dan wa an karamɔgɔ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la maa bɛ se ka fɛn bɛɛ sugandi nka maa t'a balima sugandi i bɔra minnu na minnu bɔra la i t'olu sugandi Ala de ye i n'olu bɛɛ ni Ala y'a kɛ ɲuman ye Ala k'an bɛɛ ta kɛ ɲuman ye o ye garisɛgɛ ye nka hali n'a ma ɲa o t'a bɔ e ka balimaya la o t'a bɔ i ka sinji la e kan ka a minɛ ni a ka cogoya ye sinjitigiw ye fɛn ye min ka ɲi kosɛbɛ an bɛ bolila fɛn caman nɔfɛ an bɛ samala fɛn caman nɔfɛ bi an bɛɛ bɛ sijan fɛ bi ani labanko ɲuman sinji bɛ sijan lase mɔgɔ ma Ala kira ka dugawu don Ala ka maa tugu min ye sinji tugu Ala maa si tugu min ye sinji tugu Ala ka maa si tigɛ min ye sinji tigɛ sinji tugu bɛ kɛ sababu ye ka maa garisɛgɛ foni a bɛ mɔgɔ kɛ maa mandi ye i bɛ diya bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ y'a ye k'i sinji ka di ye i ko bɛ diya tigi ye hali ni n'a tɛ balima ye an ka hakili to an sinjiw la an ka hakili to an balimaw la an karamɔgɔ y'a fɔ an ni minnu bɔra ɲɔgɔn na an cɛmanw ni musomanw fa yan fan ba yan fan furu ɲɔgɔn fa an ka hakili to la et surtout an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni min ye o ye an ka hakili to an balimamusow la balimakɛw k'u hakili to u balimamusow la o furu yɔrɔw la tuma dɔ la i balimamuso furulen don yɔrɔ dɔ la i bɛ fɛn bɛɛ k'a ye o ka ɲi dɛ o ye fɛn ɲumanba ye nka tuma dɔ la k'i ka mobili ta ka t'i jɔ a ka da la a ye tilara fana min tobi aw ka jɛ i ka na n'a ye ka dumuni k'a fɛ wala k'i sigi ka te min a nɔfɛ e n'i ka bonya n'i ka mobili ba maaw k'a ye ko i balimamuso furulen bɛ sigida la ko karisa bɛ jɔn nɔfɛ k'a balimamuso de furulen bɛ i ka bonya dɔ di i balimamuso ma tuma dɔ la min ka bon a bolo ka tɛmɛ hali nafolo kan tuma dɔ la an ka hakili to an balimamuso minnu furulen don furuyɔrɔw la an ka hakili to an balimamusow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana ye sinjitigiw la belebele dɔ ye an bɛ segin ka an karamɔgɔ Ustaz Gawusu Kuma k'a fo ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ dɔnni nafama Ala k'a di an ma dɔnni min bɛ yen Ala ka barika don a la an bolo bɛ baara min na an bɛ Alahu Taala deli Ala ka barika don baara ninnu na ka garisɛgɛ ɲuman di an ni a ma ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina waati si la ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.